Mifa production flavor ni alameba ka da se Ondu TV flavor na alameba ma ambe awfo ka wale juma do ka foko ni an sigitoy an ga dogogun kunafoni kene ga dogogun kunafoni mi ni an ba belajele fara ɲɔgɔn ka kardo yan fɛ amina an sigi ni ka abakurubaya ka di aw ma tudunga cɛɲina ina fɔ sanga ana ka waati ne b'o fɔ aw ɲɛna n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bologon dengeli ale tɛ se ka bɛlɛ ta kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o de ye hukumu kɔnɔna la ni n denkɛni bi yan ale tɛ maa dogolen bilen n'o ye Isuf Muktar Ba Traoré Petit Ba ba i ni yan kuma a ma juguya ko bɛ dɔɔni sale fana bɛ ka bage ma ka fɔ ko e ye denmisɛnnin ngi tɛ denmisɛnnin dɛ e b'i ka san 70 sɔrɔ san 70 wa e ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin san 18 seli jara kɔni an y'a kɛ k'a sɔrɔ an ka kɛnɛ n'o tɛ Isuf Muktar Ba ɲina seli a jara k'a sɛbɛkɔrɔ ja i b'a fɔ ko anbariko yɛrɛ tɛ an fɛ yen yan anbariko wa ko amurko kuma in dabila sabara ni amurko kuma fɔ ne bɛ énervé misiw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyara wa u fali an ka ɲina misiw kun falen dɛ et puis an yɛrɛ ka ɲina misi an ye sogo mun sɔrɔ an m'o ɲɔgɔnna sɔrɔ an ka n tɛ k'o f'i ye wa n ko ɲina misi a bɛɛ lajɛlen falen don i b'a fɔ ko dabiw wa k'a sɔngɔ Isuf Muktar Ba Traoré an kɔni bɛ dugawu de kɛ ya Rabi Ala k'an ka seliw caya Ala ka Mali suma Isuf Muktar Ba Traoré Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa k'u ma o y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛmu na Ala k'o nɔgɔya Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don ma kɔnɔ Ala ka silamɛya jidi Ala ka kafiriya nagasi o tɛ i ka yafa ma dɛ an bɛ yafa deli Sali yɛrɛ fɛ an kɛlen don ka Sali sɛbɛkɔrɔ Sisan i ma foyi kɛ n na n yafara o diyara n ye Sali yafara wa bon k'a bɛ taa miiri fɔlɔ a ko k'a yafara Sali ye silamɛ ye o Sali ko k'a bɛ taa miiri fɔlɔ ale ye silamɛ ye dɛ ko n'a ye fɛn in envoyé k'a bɛ yafa ma ko n'a ma envoyé ko fo Orange Money fɛnɛ Sali jamana in bɛ cogoya min na bi Musaf an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ o ka kɛ bakurubaya la kunnafoni damadɔni b'an bolo ka da an lamɛnbagaw tulo kan kosɛbɛ o tɛ dɔwɛrɛ kunnafoni dilaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen tɛmɛna an yɛrɛ kunnafoni dilaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen animateurs fɔra journalistes kan olu ka a bɛ fɔ ma ko presse caméramanw b'a la radio baarakɛlaw b'a la a bɛɛ olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen tɛmɛna an da bɛna don o kuma la kosɛbɛ ko maison de la presse président kumana a ɲɛmɔgɔ an bɛna da don a kuma la kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ an maliyɛn ɲɔgɔn dɔn a tun sigilen don Faransi san 10 k'a gɛnna sugu ni dugusɛjɛ an bɛna da don o kuma la o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa Kɛɲɛba an ka wolomasiri taba garde nationale kaporo 2 k'u ye tɛgɛ da olu kan u ye mun kɛ an da bɛna don o kuma la o bɔlen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min b'an ni Faransi cɛ wolomasiri tabaya sira kan ko o bɔrɔtɔra kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa an ka pankuru ye kabako da terroriste kan terroriste 12 o bɔnna u ni na ka 7 bana u ka bolimafɛn 3 u jeni an da bɛna don o kuma la ma 12 fɛnɛ bɔnna a ni na n y'o fɔ o bɔlen kɔfɛ Ablaye Diop o y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛ foyi tɛ Faransi bolo yan bilen k'a bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ yan bilen wolomati taba sira kan o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa aéroport la aéroport mɔgɔw ye kunnafonidilaw wele a ye mun fɔ u ye mun dɔw fɔ olu ye an bɛ n'o da mɔgɔw tulo kan o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa Selenkaw wulila ka kɛnɛ minɛ ko fo olu ka directrice mun fagara a tigi ka dɔn ka tila k'a tigi kiti an bɛna don a kuma la an bɔ yen nɔ an bɛ taa Jaramana ko u ye eau de Javel dɔ bɔnɛ a nin na k'a ye mun de kɛ o bɔlen kɔfɛ k'an ka kunnafoni yɛrɛ kun cɛ sa an bɛ taa Kɔlɔnjɛba ko jaralakaw ye misi 30 jaralakaw nana ni misi 30 ye ko jaralakaw wa jɔn f'i ye tɛ jaralakaw yɛrɛ tarawelelakaw yɛrɛ bingalikɛlaw k'olu ye olu nana ni misi 30 de ye kosɛbɛ donc an bɛna an da don o kuma la n'Ala sɔnna Musa ni kunnafoni de b'an bolo bakurubaya la an bɛna mun da an lamɛnbaaw tulo kan a n'a lajɛbaaw tulo kan
o ɲɛna Isu Muktar Ba Traoré an bɛ kunnafoni an bɛ a daminɛ mun na Isu Muktar Ba Traoré o ye an ka i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na don kɛrɛnkɛrɛnlen mun bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la an ka tɔgɔla don n'i ko ko kunnafonidilaw minnu b'a sɛbɛn minnu bɛ a fɔ minnu bɛ jata a bɛ tu o hukumu kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré an ka ɲɛma ale bɔra ka kuma ta ɲinan ta yɛrɛ kun kɛrɛnkɛrɛnnen don jumɛn kan Isu Muktar Ba Traoré o ye liberté d'expression a bɛ fɔ u ma ko ka an ka kunnafoniw di ka kunnafoni jɛlenw walasa fasodenw fana ka se ka to u ka se ka bɔ kunnafoni jɛlenw kalama cogoya min na a ko Isu Muktar Ba Traoré ko ni an y'a ta k'a lajɛ ale kɔni bɛ weleweleda mun kɛ Isu Muktar Ba Traoré o y'a ye k'a fɔ ko kunnafonidila caman bɛ yen u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la u bɛ minɛ ka u latunu tɛ pedew k'a tɛ bɔ sisi tɛ minɛ a ko Isu Muktar Ba Traoré n'an y'a ta k'a lajɛ Amadu Ɲalibuli Isu Muktar Ba Traoré septembre kalo tile 27 Isu Muktar Ba Traoré san 2020 wagati Isu Muktar Ba Traoré ale kɔni ɲɛma tununa septembre kalo la Isu Muktar Ba fɔ an filɛ nin yɔrɔ min na ko sisan a yɛrɛ ye ɲɛma tununa dugu min na o ye Manju ni Seware cɛ bɛ taa kilomètre 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la n'i ko Seware dɔrɔn o b'i hakili jigin Mopti la Isu Muktar Ba Traoré a ko o kɔni tununen don ale sini o ma ye Isu Muktar Ba Traoré ka sababu kɛ kunnafonidila don Isu Muktar Ba Traoré ko seerew yɛrɛ b'a lakale cogoya min na Isu Muktar Ba Traoré a lajiginna ka bɔ bisu de kɔnɔ ni o ye voyage kɛ mobili dɔ Isu Muktar Ba Traoré bi mɔgɔ minnu y'a lajigi donsofini de tun bɛ u la awɔ Isu Muktar Ba Traoré k'a daminɛ san 2020 na fo ka taa se nin wagati in na a n'a somɔgɔw ma ɲɔgɔn ye somɔgɔw tɛ kibaruya dɔn a la Isu Muktar Ba Traoré a ko n'an y'a ta k'a lajɛ tuguni a ko Musa Bama Diko Isu Muktar Ba Traoré ale fana minɛna Boni o ye Douanzan région kɔnɔna ye avril kalo tile 18 san 2021 wagati Isu Muktar Ba Traoré nka ale kɔni ta in kɔni kɛra sababu ye ni maaw de bɔra k'a fɔ ko an ka jatigɛ wale kɛbagaw de kɛra sababu ye ni ka ale fana minɛ Isu Muktar Ba Traoré wa halisa ale fana bɛ o taacogo la kunnafoni tɛ a la a kunnafoni ma dɔn Isu Muktar Ba Traoré a ko an ka segin kɔfɛ tuguni ka na fo san 2016 wagati n'o ye an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn ye an balimakɛ don n'o ye Birama Ture a ko o fana ɲɛma tununa Isu Muktar Ba Traoré kabi o wagati fo ka n'a bila sisan na Isu Muktar Ba Traoré ko ninnu kunnafonidila ninnu si tɛ yen minnu somɔgɔw b'u ka kibaruya dɔn u kibaruya tununnen don u bɛ balola sa wa u fatura sa wa Isu Muktar Ba Traoré a ko o ko in ma se ka ɲɛdɔn a ko ka sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Isu Muktar Ba Traoré n'i ye nin ko ninnu ta k'u lajɛ araba jana avril kalo tile 27 wagati Isu Muktar Ba Traoré an ka jamana ɲɛmaw bɔra ni ka ɲɛngali sɛbɛn min ni o binna RFI kan ni an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ani ka taga se France 24 ma ka sabu kɛ Isu Muktar Ba Traoré u ka kunnafoni dicogo ni a bɛ jamanadenw yɛrɛ lafudunu ni kunnafoni bɛ kɛ sababu ye ni a jɛlen tigɛ di mɔgɔw ma n'a bɛ ka jamana yɛrɛ lagosi a ko o de hukumu kɔnɔna la ale kɔni bɛ bɔ ka weleweleda mun kɛ Isu Muktar Ba Traoré ka a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'u ka baara don an kunnafonidilaw fana bɛ taa kunnafoni ɲini Isu Muktar Ba Traoré yaasa kana kunnafoni di an ka jamanadenw ma kunnafoni jɛlen kunnafoni nafama o tuma k'a bɛ weleweleda kɛ an kunnafonidilaw fana an fana ka an cogo dɔn kunnafoniw na n'a ma ye k'a fɔ ko i bɛ kunnafoni di Isu Muktar Ba Traoré a ka kɛ kunnafoni jɛlen ye a ka kɛ kunnafoni nafama ye a ka kɛ kunnafoni fana ka di a wagati la Isu Muktar Ba Traoré Banjugu Dante ni ale ye an ka maison de la presse ɲɛmaaba ye a kɔni bɔra ka ni weleweleda kan in de kɛ ka a bɛn an ka don kɛrɛnkɛrɛnnin ma kunnafoni studio tamani mɔgɔw ka bolonɔ don i bonya b'a la Musa Fu ye bonya minɛ an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa ko
faransikanw fɛ yen nɔ maliyɛn dɔ bɛ na sigiyɔrɔ bɛ faransikanw fɛ san 15 k'a gɛn sugu ni dugutigi cɛ k'a ye mun de kɛ kosɛbɛ kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ n b'a f'i ɲɛna cogoya min na Tunga ka di faso ka di ni a ye kosɛbɛ kosɛbɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an b'a dɔn k'a fɔ k'an ka tungaranke minnu bɛ kɔfɛ u bɛ kɔfɛ nka u jɔyɔrɔba bɛ an ka jamana in kɔnɔna la k'a sababu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ la gosi tɛ nka an maliyɛndenw bɛ an tagu dɔ tunga fɛ anw de bɛ se ka an ba ko caman ma tunga fɛ walasa an bɔra ka an somɔgɔw to an kɔ cogoya min na an bɛ se ka dɛmɛ di u ma cogoya min na a ko Isu Mukutari Ba Tarawele n'an ye nin ko in ta k'a lajɛ nin kɔni kɛra kamalen min ni a tun bɛ faransikaw fɛ yen san 15 a y'o de kɛ faransikaw fɛ yen Isu Mukutari Ba Tarawele nka balinako Isu Mukutari Ba Tarawele u filɛ nin ye ni ka tɛgɛ kɛ a la Isu Mukutari Ba Tarawele sibirijan tɛmɛlen ka tila ni ka a don nɛgɛ la yɛrɛ koyi Isu Mukutari Ba Tarawele kunnafonidila ko an k'a ta k'a lajɛ ko nin kamalen yɛrɛ a ye wagati caman kɛ u bolo fɔlɔ kaso la nka ni u ko a labɔ ni ka na ni a ye aéroport la ka a siri i b'a fɔ k'a ye ko wɛrɛ de kɛ walasa k'a bila ka na Isu Mukutari Ba Tarawele a ko nka an ka lajɛ an ka fasoden minnu tun bɛ yen an ka muso dɔ tun bɛ voyage in kɛnɛ kan Isu Mukutari Ba Tarawele o kɔni wulila k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ala bɛ se ka mɔgɔw la kunnafoni cogoya min na i delila ka voyage avion na o sera miiri la i ma deli ka voyage n'o tɛ Sali voyage la Sali b'a dɔn o b'a fɔ attachez vos ceintures k'o k'i ka ceinture siri guwangala e t'o dɔn donc muso sera k'i jija Isu Mukutari Ba Tarawele fo ka o kunnafoni di o la k'a fɔ ko an balima dɔ bɛ yan a minɛlen don i b'a fɔ k'a ye suɲɛni de kɛ nɛgɛ bɛ a la Isu Mukutari Ba Tarawele kuma de fɔlen ni wo cayara u ye nɛgɛ bɔ a la kamalen na avion kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele muso ma da o ma dɛ muso san ka wele da kɛ ten tɔ e b'a dɔn maliyɛn mana kɛ cogo o cogo a mana gɛlɛya cogo o cogo an bɛ ɲɔgɔn fɛ o kunnafoni de dilen yɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele o ni ba ɲumankɛ minnu bɛ avion kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔnin bɛɛ musaka ko la ni k'a ta k'a di kamalen ma k'a sababu kɛ kamalen dara kelen filɛ nin ye tan ala ka papier den kelen tɛ a bolo saki den kelen tɛ a bolo hali bɛ taa sara suw ka na o kɔni o t'a a la Isu Mukutari Ba Tarawele wa mɔgɔ si tɛ kun dɔn nin ko in na koyi k'a fɔ ko kun mun kama nin kɛra kɔni maa si tɛ a kun dɔn nka indépendant mɔgɔw kɔni ko nin ko in mana sɛgɛsɛgɛ ko min mana bɔ a la nin bingani wale sera ka ta ka kamalen sɛgɛrɛ cogoya min na u na u da se o ma an fana na o fara ɲɔgɔn kan ni k'o di an filɛlibagaw ma Musa ye kunnafoni mɛn an bɛ bɔ yen an bɛ taa Kɛɲɛba k'an ka garde kaporo fila minɛna Daru u ye mun de kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ san a n'a ka waati ne b'a f'i ye n ka kuma la k'a fɔ ko zon finitigi de bɛ yen nka finitigi zon tɛ yen n mɛnna n ka ko la ani n tora la Isu Mukutari Ba Tarawele a si ma jan ɲɔgɔn na musokɔrɔba dɔn o tɛ taa timinandiya kɔ o tɛ taa kunkɔmin kɔ k'a sababu kɛ girinba tɛ se ka kɛ o ko la bilen o hukumu de kɔnɔna la an bɛ taa Kɛɲɛba n'an taara Kɛɲɛba Daru i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni ye an ka gardi maa fila ye gardi maa fila min ni u taara bimaw kan maa minnu ni olu bɛ daman bɔ n'i bɛ daman dɔn maa minnu ni u bɛ daman bɔ Isu Mukutari Ba Tarawele u taara nka u kun kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ gendarmew de kosɛbɛ kɛ olu ye gardiw ye nka u taara u yɛrɛ kɛ gendarmew de ye Isu Mukutari Ba Tarawele ka taa bimaw kan maa minnu bɛ ka u ka sanu bɔ ni wɔsiw ye Isu Mukutari Ba Tarawele o de kɛlen sa sigana nana sigidalamaw yɛrɛ hakili la olu le filɛ nin ka ninnu sɛbɛkɔrɔ dɔ ni ka u tɛgɛ da u kan Isu Mukutari Ba Tarawele ni ka taa u lasago ka sɔrɔ ka wele bila Kɛɲɛbakaw ma k'a fɔ a kɔni ka maa fila bɛ an fɛ yan siganamaw don a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ka na u ko jateminɛ Isu Mukutari Ba Tarawele o de kɛlen an ka finitigilaka minnu bɛ Kɛɲɛba n'o ye gendarmew ye olu wulila ka taa nin dugu kofɔlen na Isu Mukutari Ba Tarawele ka taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni maa ninnu finitigiw don sa nka gendarmew tɛ Isu Mukutari Ba Tarawele kaporow de don u bɛ garde nationale la Isu Mukutari Ba Tarawele
u kɔni kun ye nin sanu ninnu minɛ maaw la nka ala n'a la Isu Mukutari Tarawele tɛgɛ kɔni dara u kan finitigilakaw ka kow kan ka ɲɛnabɔ yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min na ko wagati min na sisan Isu Mukutari olu kɔni ka ko u bolo yaasa u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ cogoya min na ani ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da kɛnɛ kan cogoya min na indépendant ko ten an bɛ indépendant fo o ka kɛ cɛw nin bɛɛ b'a la Isu Mukutari Tarawele nata de ka ko barika ka bon n'o tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ damada in fɛnɛ a ma nɔgɔn dɛ i delila ka yen kɛ yan ne hala k'i a fanga bɛ na wa se ko de bɛ baga ne ma ni ɲɔ tɛ damaseni fanga bɛ ne la ne ma deli ka taa damada la donc Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko u y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn c'est à dire que bɛnkan kuma ni Faransi cɛ kɛlɛ sira kan ɲɔgɔn dɛmɛ sira kɛlɛ la k'u bɔrɔtɔra kosɛbɛ Isu Mukutari Tarawele a ko na an y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ kalo damadamani na fo ka na se nin wagati na Isu Mukutari Tarawele an kɔni ni Faransi ta kɛn bɛ karisa faranan tɛ fari la sanga a n'a ka waati n b'o f'i ɲɛna ko tiɲɛ kɛlɛla fara ye nka n'a ma to n ta la n faso kan kunci i ko wɛrɛ ɲinibagatɔ don o kɔni kɛ anw ni Faransi ta ye ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma dɔ la ne ka sɔrɔ Mali bɛ Faransi quartier de kɔnɔ wa ou bien ni Faransi sigida dɔ de don wa ou bien ni ko wɛrɛ bɛ Faransi colonie de don olu de y'an coloniser an fɛnɛ mɛnna u bolo sa u y'an coloniser u b'u sago k'an na u b'o fɔ k'u sago fana k'an na donc komi an fana b'a bɔ ko kalama sisan an bɔra ko kalama a mɛnna dɛ mais maa ɲɛmaa minnu kɔrɔ minnu tun b'an ɲɛma olu tun bɛ Faransi ka maa sigilenw ye Isu Mukutari Tarawele o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔw tɛnɛ tɛmɛlen u bɔra ni ka kunnafoni di mun b'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min n'o tun bɛ ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lakana kɛnɛ kan Isu Mukutari Tarawele ko a kɔni a bɛnkan sɛbɛn a bɛ bɔrɔtɔ k'a sababu kɛ Isu Mukutari Tarawele ni jɛgɛ mɔna kɔ min kan ni a tɛ ka tila o kan kan Isu Mukutari Tarawele o ye ko ye ko min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na ninnu kɔni bɛ an fɛ yan Isu Mukutari Tarawele a mɛnna dɛ a bɛ san caman bɔ Isu Mukutari Tarawele o de kama a kɔni kun kɛlen don tiɲɛ ni Ala ka kan u na wagati ni an bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ fu u kun wara nka an nana se yɔrɔ la u y'o bɔ Mali yɛrɛ bolo pewu ni ka u wasa don o la o de hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw n'o ye an ka transition mɔgɔw ye u kɔni bɔra Isu Mukutari Tarawele ni k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min o bɛ an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Isu Mukutari Tarawele ko bɛnkan sɛbɛn in a bɛna bɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ nka Isu Mukutari Tarawele fo k'a yira ka tila k'a ɲɛfɔ u ye u yɛrɛ tilala k'a ɲɛfɔ cogoya min na k'a fɔ tiɲɛ ni Ala ka kan ni bɛnkan sɛbɛn in na ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ bɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ i n'a fɔ a fɔra sisan a bɛ waleya sisan o tɛ k'a sababu kɛ jamana fila de kan ka bɛn jamana fila de bɛ bɛn a la wa o jamana fila de fana bɛ se k'i sigi tuguni ni a bɔrɔtɔ nka komi nin bɔrɔtɔli a bɔra anw de fan fɛ n'o ye fasoba Mali ye o b'a to k'a daminɛ kalo 4 na fo ka taga se kalo 6 bɔɲɔgɔnko ma sariya a ko bɛɛ ye sariya de o Isu Mukutari jɛnatigɛ fɛn bɛɛ ye sariya de n'i y'i panna sariya kunna dɔrɔn mɔgɔ jo sama kojugu a bɛ k'i jalaki ye o de kama an kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔ ye nin ta ka yira k'a fɔ ko an kɔni Faransi ni Ala sɔnna ma Ala n'a kira sɔnna ma an n'olu an na fara ɲɔgɔn na pewu k'a sababu kɛ a kun kɛn bɛ ko Umaru ni ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ mana bɔ Umaru ni b'i dugu Umaru ne ye kɔmɔtigi ye a fɔ n'u fɔra ko anw de ye ninnu bɛ ka anw de dɛmɛ nka yɔrɔw bɛ yɛrɛ anw yɛrɛ sen tɛ se ka se yen n'olu ka yamaruya tɛ o de dɔrɔn k'a fɔ ko dɛmɛ tɛ o la Isu Mukutari Tarawele ni kɔni kunnafoni sɛbɛkɔrɔ dira k'a fɔ ko a waleyali kɔni b'a daminɛ kalo 4 fo ka taga se kalo 6 bɔɲɔnko la i bonya b'a la si ma ɲɛna don dɔgɔdabali yɛrɛ bɛ se o jan wa dɔgɔdali Musa an bɔ yen nɔ an b'a fɔ Faransi k'u tigɛra u dusu kan o jamana to an bolo a banna u taa k'u bolo u y'an tɔɔrɔ dɛ olu taw développelen don u tilala fɛnw bɛɛ lajɛlen na anw bɛ ka an tɔrɔgɔ yaasa an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na olu ko k'o fana tɛ kɛ olu ɲɛna o ye ŋaniya juguya ye kosɛbɛ kɛ Musa an bɔ yen nɔ an ka avion ye terroriste
bunde maa 12 din kasarala maa 7 u banana kosɛbɛ kɛ u ka mobili 3 o jenina Isu Mukhtar Ba Traoré i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na sanjikɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn n'o tɛ an ka finitigilakaw u b'u se la ka kabi bi tɛ u b'u se la nka n'i y'a min tɛ jɔ janfa la a sirili ɲɛna de n'o tɛ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ka finitigilakaw depuis bi tɛ Mali ye cɛfarin jamana ye Mali ye jamana an yɛrɛ dɔn an b'an danbe dɔn wa an bɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn o de hukumu kɔnɔna la an ka état-major général des armées a bɔra ni ka a da an bɛɛ lajɛlen kulo kan Isu Mukhtar Ba Traoré ko avril kalo tile 27 fo ka taga se a tile 28 sanga Isu Mukhtar Ba Traoré ka taa se a tile 29 ma nin kɔni kɛra baara belebele baara min ni a taara wulu banbaaci maa 12 Isu Mukhtar Ba Traoré k'olu bɔnɛ u nɔ la maa 7 k'olu sɛbɛkɔrɔ jeni wa u ka bolimafɛn caman bɛ ka olu to sisi la Isu Mukhtar Ba Traoré nin ma sɔrɔ foyi fɛ an ka pankuru minnu nana n'u b'u to sanfɛ ka bunteli kɛ duguma Isu Mukhtar Ba Traoré olu de filɛ nin ka sɛbɛkɔrɔ wuli ka nin bunteliba in kɛ Isu Mukhtar Ba Traoré nin bunteli in kɔni kɛra a kɔni wolola nin la Isu Mukhtar Ba Traoré avril kalo tile 27 ka taa se a tile 28 ma san 2022 wagati Isu Mukhtar Ba Traoré nin kɔni kɛra yirima ni ko yirima ale ni Munduru cɛ ye kilomɛtiri 23 bɔɲɔngo ye Isu Mukhtar Ba Traoré kunnafoni de kun y'a yira k'a fɔ k'an ka banbaciw a bɛ n'a fɔ an ye mun k'u la fɔlɔ u kun bɔr'u kɔnɔ u kun y'a jateminɛ ni k'u dɛn k'u b'u fara ɲɔgɔn kan tuguni yaasa ni ka u ka sisan binkani wale u ka jatigɛ wale ni ko o dɔ boloda o de hukumu kɔnɔna la an kɔni ye bɔra a kalama kosɛbɛ an ka pankuru fana wulila Isu Mukhtar Ba Traoré ni ka u da jeli la Isu Mukhtar Ba Traoré u dalen jeli la a yɛrɛ kɛra sababu ye Isu Mukhtar Ba Traoré ni u b'a fɔ i yɛrɛ Usumani ni Isufu a ma jɛ ɲɔgɔn na ɔrɔ dɛ Isufu kɛ bɔn n'o tɛ nin Usumani Ima ni u bɛɛ b'a fɔ ma Alliance Abu Adama no o ye an ka bingalikɛla ba dɔ dɔgɔkɛ ye o tora a la dɛ anw de bɛ siran maa ɲɛ bilen ya Isu Mukhtar Ba Traoré i n'a fɔ an bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na u ka bolimafɛn dɔw bɛ yen 7 kun b'o sanfɛ n'o ye pick-up ye u bɛ jatigɛ wale kɛ ni mun ye an y'o 3 kɛ i b'a fɔ ko tasuma de y'a dilan nkɛ Isu Mukhtar Ba Traoré ani u bɛɛ lajɛlen moto taxini fana b'u bolo Ɲasu Sebe Sobede Toguru Isu Mukhtar Ba Traoré o fana wagati o yɔrɔw fana la ani filɛ nin ka farapu belebeleba kɛ o fana taara wolo nin la Isu Mukhtar Ba Traoré ani u ka kunnafoni di yɔrɔ dɔw yɛrɛ n'a bɛ fɔ u ma k'u ka poste logiciel dɔw an y'olu fana da sisi la dɛ Isu Mukhtar Ba Traoré o de kama ni kunnafoni in kɔni bɔra k'a di nin ma kɛ foyi fɛ ni an ka faamaw tɛ Isu Mukhtar Ba Traoré wagati tɛmɛlen ninnu kɔni an ka finitigilakaw u bɛ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la nka i n'a fɔ ne bɛ deli k'a fɔ i ɲɛna cogoya min na kɛlɛ kɔni t'a ye jagoya kɛlɛ la nin bɛ bɔ a la Isu Mukhtar Ba Traoré wa ninnu an bɛ i n'a fɔ an bɛɛ bɛ ninnu dɔn cogoya min na bingalikɛla wale mɔgɔw de don ka sin kana bari mɔgɔw la ten tɔ ka na binni kɛ hali n'a ma ɲɛ kuma dɔw la ni an ka finitigilakaw tora a la o bɛ kɛ dɔw fana ka profiteli wagati ni ka wuli ka kuma caman fɔ k'a fɔ an ka finitigilakaw bɛ sa an ka finitigilakaw bɛ sa an dun ka finitigilakaw y'u kale anw ye hali n'i y'a ye anw bɛ daga sunɔgɔ ni ɲɔgɔn sama mun na yan karisa y'a fɔ tan tɔ karisa y'a kɛ tan tɔ dɔw de bɛ kɛlɛ kɔnɔna la su ani tile yaasa anw bɛ se ka lafiya cogoya min na o tuma ni u ni tora a la Isu Mukhtar Ba Traoré an ma kalan ka dɔnnikɛlaw yɛrɛ b'a fɔ k'olu ye Seyidu Suw ye an bɛ dugawu de kɛ Isu Mukhtar Ba Traoré yaasa u dayɔrɔ bɛ se ka hinɛ u la cogoya min na ka a sabu kɛ sega t'o la fiyewu u bɛ ka bi jamana ko de la nka sani an k'a kɛ mankankolonci ye k'a fɔ ko u fatura u man kan tɛ ka fatu an ka hakili to u kɔ la dɔrɔn bɛɛ bɛ se k'o kɛ sani i ka mankan ci k'a fɔ ko karisa sara n'i y'i renseigner ka somɔgɔw dɔn ka taa malobɔrɛ ni hali kilo 20 di walima ka to ka hali finini san ka t'o di i y'i se kɛ jamana ko la o man wusa ni bɛɛ sera k'i se kɛ jamana ko la ne hakili la o de ka wusa kosɛbɛ kosɛbɛ ni ɲɔgɔn lagosi ye i bonya b'a la
Musa fa me boyno am da ko Abdoulaye Diop ya yira ka fo ko kena fuite faransi bole ambule absila bara ke kena mun kan wuluma siri taba sirafe ina fi bora ka fo tuwa ma ni ko Abdoulaye Diop bi ale ni Asimu nunu yu tɔgɔ fɔ ka taa se Choguel nunu ma dɔrɔn tubabu caman bɛ olu ja de bɛ tigɛ a bɛ n'a fɔ k'u sigiyɔrɔ kɛ fila ye o dun nunu maa nunu filɛ nin u bɛ jamana ka baara de la wa u bɛ fo jamana fɛnɛ ka baara la o de hukumu kɔnɔna la Isu Mukutari Traoré an ka jabaranin la Abdoulaye Diop a bɔra ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen foyi tɛ Faransi bolo bilen jamana in kɔnɔna la n'a fɔra ko sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ n'a fɔ gosita in kun bɛ cogoya min na o kun ye base u sigilen don olu de ka lakana kun bɛ yen nka a laseginna an ma wa a laseginna an ma ko mun bɔra a la fɛnɛ Isu Mukutari Traoré an y'o ye o de kun kɔnɔna la an ka nin cɛba in bɔra ni ka nin kunnafoni fo an ye Isu Mukutari Traoré ko k'a yira sisan sa maaw de bɛ tugu anw fɛnɛ kɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛ tugu maa si kɔ bilen n'a ma ye k'a fɔ ko i bɛ na i n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ a minɛ an ka dabada ma o de hukumu kɔnɔna la nin kɔni yirala k'a fɔ ko bilen fɔlɔ sigiyɔrɔ kun b'u bolo nka bi Isu Mukutari b'a sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen foyi tɛ u bolo bilen u yamaruya tɛ u yɛrɛ yamaruyala ni tɛ ne a ye bilen ka baara kɛ an fɛ yan lakana sira kan sisan an yɛrɛ bɛ ka an yɛrɛ kunnafoni Isu Mukutari Traoré an tɛ sara mɔgɔ la bilen k'a fɔ ko bingalikɛlaw kɔni bɛ yan fan fɛ yen a n'an ka wuli ka taa suru kan a si tɛ kɔrɔ ani si ye Isu Mukutari Traoré i bonya bɛ nin kuma in na. Faransi ka taa wala u ka taa yɛrɛ a y'an y'o fɔ de olu ko k'u tɛ taa wala an ka ɲi ne t'o de f'i ye ko tiɲɛ kɛlɛla fara ye n'a ma to n taala n faso kan kun ci e ko wɛrɛ ɲinama don Musa fa an bɔ yen nɔ an bɛ taa an ka aéroport di Mali la ko u ye communiqué de presse kɛ u ye mun de fɔ o kɔnɔ Isu Mukutari Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ taa an ka pankuru jigi kɛnɛ la pankuru jigi kɛnɛ min o tɔgɔ dalen don an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ la ala ma hinɛ la Modibo Keyita la Isu Mukutari Traoré mɛ kalo tile 5 san 2022 nin kɔni kɛra kunnafoni di ye kunnafoni di min ni a bɔra pankuru jigi yɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ a ko ka a sababuya kɛ banbaci wale minnu bɛ ka kɛ ani jatigɛli wale minnu bɛ ka fɔ sisan ani ni a minnu bɛ ka kɛ sisan Isu Mukutari Traoré a ko de kama u bɛ weleweleda kɛ an minnu bɛ voyager avion na ni sali nin kɔni kuma in na e ni yɔrɔ tɛ a la bari e tɛ taa avion na i somɔgɔ si ma taa avion na fɔlɔ k'a bɛ ala y'i da ne kɔni ni sali an bɛ taa an munumunu ye kuma bɛɛ a ko o de hukumu kɔnɔna la a b'a yira anw minnu bɛ taa avion na ko ni an nana n'an ka mobilatu belebelebaw ye an kɔni k'a jɔ u ka mobiliti u ka sɛbɛkɔrɔ lalawuri k'a sabu kɛ Isu Mukutari Traoré binganikɛla ninnu sira caman de bɛ u bolo o de kama yaasa ka anw yɛrɛ kisi ka an bolofɛnw kisi Isu Mukutari Traoré o kama ni i kɔni bɛna taa aéroport kɔni na i b'i jija cogo bɛɛ la ka an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'u bɛ aéroport daminɛ la u bɛ larawulili kɛ cogoya min na Isu Mukutari Traoré u ko nka k'u b'a ɲini an fɛ an jamanadenw fɛ an ka baara nɔgɔya olu bolo ka sabu kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu nana olu ta ye mankankolonci ye je connais mes droits de ka ca an fɛ yan ka sɔrɔ fɛn bɛ dabɔ an yɛrɛ de ni an kɛnɛyali kama n'o tɛ marifatigi ninnu alhamdulilayi rabbil alamin u bɛ dɔ sɔrɔ san olu n'u ka marifa don dɛ tiɲɛ tɛ sani ala k'an kisi hali n'a kun ɲɛsinna olu ma olu bɛ se k'u firifiriw yɛrɛ ye dɛ anw dun firifiri cogoya wɛrɛ foyi tɛ anw ye an sentigɛ fila de b'an bolo olu bɛ ka anw de lakana donc ni an taara an ka ɲɔgɔn kɔnɔ Isu Mukutari Traoré ni e ka contrôle kɛra ni e tɛmɛna sali fana ka contrôle bɛ kɛ o bɛ tɛmɛ ne fana ka contrôle bɛ kɛ ne bɛ tɛmɛ Isu Mukutari Traoré dɔw bɛ olu tɛ sɔn o de ma o ko in kuntala bɛ janya olu ɲɛkɔrɔ a dun bɛ dabɔ an yɛrɛ de ka lakana kama o tuma k'u bɛ nin weleweleda in de kɛ k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma n'i kɔni ma ye k'a fɔ i bɛ taa aéroport la Isu Mukutari Traoré sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ yen olu de bɛ tɛmɛ i fɛ an fɛ wajibi wa i ka i muɲu sanga kunkurunin dɔrɔn de don k'u b'o da an bɛɛ lajɛlen kulo kan o tuma an fana bɛ se ka mun fara nin kan o ye an bɛɛ lajɛlen n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na
anw bɛ juriste de ye Mali la yan je connais mes droits malais an bɛɛ b'an ka droit dɔn ka an ka droit k'a bonya de ka gɛlɛn an bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ sariya dɔn minɛ voilà mais an yɛrɛ ka i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an yɛrɛ ka devoir ye mun an t'o kɛ sinon lakanabaaw jɔlen don lakanabaa yɛrɛ n'i y'a mɛn lakanabaa n k'a bɛ fɛn dɔ de lakana ni mɔgɔ tɛ yen n'an bɛɛ kɛra marifatigi ye sisan jɔn bɛ jɔn lakana n'an bɛɛ kɛra sisan ko marifa t'an bolo jɔn bɛ jɔn lakana donc nin lakana in bɛ kɛ anw yɛrɛ de kama wa an fɛnɛ kan ka u dɛmɛ u ka baara la nin bɛɛ ye fasoden ɲumanya ye mɔgɔ si tɛ bonya sariya ma i bonya b'a la i bɛ avion problème dɔn e ma deli ka voyager avion na e bɛ problème jumɛn fɔ i bɛ avion problème dɔn voilà avion problème ye min n'a fɔra k'a tiɲɛna sanfɛ dɔrɔn o bɛ salen awuzu bilahi mina sitani arazimi abi bɛ avion tiɲɛnen anw ninnu filɛ an ka car ninnu filɛ nin ye an ka car ninnu bɛ tiɲɛ i b'i jɔ kɛrɛfɛ i b'a dilan mais sanfɛla la ni aw fɔra ko avion tiɲɛna moteur tiɲɛna ou bien fɛn dɔ tiɲɛna ou bien sen banna ka bɔ aw kɔni bɛ n tɛ jigin i la aw kɔni bɛ yafa n ba la fɛnkɛ saya sira naani wa n tɛ jigin i la parce que i ma deli ka voyager avion na n'o tɛ avion kɔni ala ta y'a ka kow ye nka bolimafɛn foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun lakɔlɔsilen don ka avion bɔ ne ma bɔn o ma koyi u y'o fɔ mais ne de bɛ k'a f'i ɲɛna i sɔnni i ban t'o la a mana fɔ sabu ko avion ye panne sɔrɔ e de la ko fɔtɔ ye fɔlɔ wa ala k'an kisi o ma musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Selenge ko population wulila k'i jɔ ko fo ka tɛgɛ da aramata fagabagaw kan Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ an bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na yani an ka don kunnafoni kɔnɔna la an tɛ sɛgɛn o la an balima muso Aramata Togo la an bɛ dugawu de kɛ ya Rabi a ma ala ka hinɛ a la ala ka yafa kɛ a ma a y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya Isu Muktar Ba Traoré ni kɔni kɛra ko ye ko min ni a digira an bɛɛ lajɛlen na Selenge kaw gansan tɛ a digira maliden bɛɛ lajɛlen na a digira bɛɛ la n bɛ u fɔ n bɛ segin k'u fɔ k'a sababu kɛ nin kɔni kɛra maa ye maa min ni a bɔnɛna a ni la n'a kun ye premier cycle école B directrice avril kalo tile 29 Isu Muktar Ba Traoré nɛgɛ kaɲa 9 wagati b'o kɔni taara kɛ a kan a ka bureau kɔnɔna la a bɔnɛnen don a ni la Isu Muktar Ba Traoré o de hukumu kɔnɔna la Selengekaw kɔni u wulila bonya ani karama yɛrɛ kɔnɔna la k'aw ka dusumakasa yira dusumakasa min ni a b'a a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ni kojugukɛla in bolo bɛ se k'a da a kan cogoya min na ani mun ka kan ni ka o da a kan ko k'a sababu kɛ Isu Muktar Ba Traoré ni nin ma kɛ ni nin kɛra ko jalen Isu Muktar Ba Traoré nin bɛ se ka bɛɛ jɔrɔ wa i b'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na n'i ye duga ye adamaden su kan i kana fɔ duga bɔ mɔgɔ su kan i k'a fɔ ko duga bɔ an su kan o de kun kɔnɔna la u kɔni ye nin wulikajɔ in kɛ Isu Muktar Ba Traoré yaasa an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka a faamu cogoya min na k'a fɔ ko nin fɛn mun kɛra olu fɛla ko tɛ wa u bɛ ko bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲini an ka jamana lakanabaaw fɛ u ka fɛrɛ kɛ maa min ye nin binbali wale jugu in kɛ yaasa a bɛ se ka ye cogoya min na ni ka bolo da ani mun ka kan ni ka o fɛnɛ da o kan Isu Muktar Ba. Ok Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa bila a k'u ye an yɛrɛ ka bɔnɛ ni na in ka ca dɛ a bɛ kɛ cogo di k'u ye fɛngɛ autofɛrɛ dɔ fana bɔnɛ ni na yen nɔ Jaramana bila sarikili kɔnɔna la a b'o kɛ Isu Muktar Ba Traoré n b'o de f'i ɲɛna sanga a n'a ka waati bɛɛ n'i ka baara don an bɛ nin bɛɛ la a nanama sumalen fɛnɛ ɲinini de ka di dɔw ye dɔw fɛnɛ bɛ olu tɛ don a bilennen da fɛ abada olu kɔni ka baara ye an minnu ma an cɛsiri ka dɔɔni kɛ ka fɛnɛ an fɛnɛ dɔ yaasa u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ anw fɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Jaramana ni an taara Jaramana o bɛ taa n'an ye bila mara la sibiri don Isu Muktar Ba Traoré sibiri tɛmɛlen yɛrɛ ko Isu Muktar Ba Traoré nin kɔni kɛra maa ye maa min ni a bɔnɛna a ni na maa don ni o ye eaux et forêts ni ko eaux et forêts olu ye maa ye maa minnu bɛ an ka kungo lakana ani an ka sigidaw Isu Muktar Ba Traoré ni cɛ in yɛrɛ a kɔni tɔgɔ de ye Mamadu Kulubali Mamadu Kulubali a tun bɛ ka bɔ Jaramana ni ka taa Tɔnto u bɛɛ bila cercle a kɔni Isu Muktar Ba Traoré a kɔni
bingera a kan sira la Isu Muktar Ba Traoré ni marifa yɛrɛ ko ka mugu ci a la Isu Muktar Ba Traoré nga kunnafoni ba a kun b'a a ka moto fɛnɛ de la Isu Muktar Ba Traoré wa a si bɛ taa san 45 bɔɲɔngo la Isu Muktar Ba Traoré nga Eaux et Forêts yɛrɛ fini kun b'a la o de kama kunnafoni dila n'o indépendant yɛrɛ o ko nin kɔni kɛra fa sababu ye dɔw yɛrɛ ko banbaciw de don ka sabu kɛ u ye fini mun ye a la o fini bo olu jatigɛ sisan olu kɔni ɲɛ mana da o ka maa kelen na Ala de b'i bɔ o hukumu de kɔnɔna la u kelen filɛ ni ka ni bingani wale in ta ka Mamadu Kulubali ni ka a sɛgɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré ka tila k'a ka moto minɛ Isu Muktar Ba Traoré ni ka taa ni a ye Isu Muktar Ba Traoré o kama Aliyu Badara Keita ale kɔni ni ale argidant Eaux et Forêts la a kɔni bɔra ni ka ni weleweleda in kɛ k'a fɔ ko nin banbaci wale mun kɛlen filɛ nin an balimakɛ la n'o ye Mamadu Kulubali a ko ale kɔni bɛ a sɛbɛkɔrɔ kɔn wa tila ka weleweleda fɛnɛ kɛ Isu Muktar Ba Traoré u ka syndicat yɛrɛ tɔgɔya la ani Eaux et Forêts bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka duwawu don de kɛ yarabi a ma ko Ala ka hinɛ an balimakɛ in na Ala ka yafa kɛ a ma Isu Muktar Ba Traoré ka tila ka weleweleda kɛ tuguni an ka jamana marabagaw ye yaasa u bɛ se k'u cɛsiri cogoya min na ni bɔnɛliba minnu bɛ ka kɛ f'u bɛ se ka siri a danna cogoya min na i bonya b'a la. Musa fɔ an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Yarabi. Donc an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa Kɔlɔnjɛba. Nka o ka kɛ i bɛ Kɔlɔnjɛba yɔrɔ dɔn wa? N tɛ Kɔlɔnjɛba. SN Bolt ka dugu tɛ yan ko kalo ma ye ɲinan o. Kalo ma ye yan. U b'a kɔlɔn datugu u bɛ kɔlɔn datugu de. K'u caman diminen don. Ayiwa. Kɔlɔnjɛba ko bingalikɛlaw dɔw minɛna ni misi 30 de. Olu fana tɛ dusuru la dɛ. I t'a dɛ dɛ Isu Muktar Ba n'i bɛ ɲɛ k'i bɛ ko kɛ i jija ka wane ye dɛ. I b'a kɛ ka ɲa. Nin kɔni kɛra maaw ye maa min ni tɛgɛ dara u kan Isu Muktar Ba Traoré Kɔlɔnjɛba mara la Isu Muktar Ba Traoré ninnu kɔni tun commissariat de police min bɛ Isu Muktar Ba Traoré kɛrɛnkɛrɛnna Segu Mare ani a ka cɛ dɔw kɔni filɛ nin ye ni ka boloda son de kan o bɛ taa bandi 5 bɔɲɔngo la Isu Muktar Ba Traoré nka olu fɛnɛ ka baara kun bɛnnen tɛ foyi ma misi suɲɛ kɔ Isu Muktar Ba Traoré wa n'u ka misi ninnu suɲɛ u bɛ damadamanin feere an fɛ fasoba Mali la u bɛ sɔrɔ k'u kunda n'a ye Kodowari kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko frontière datugulen don n'i tɛna misiw ta ka da i kun kɔni k'i dɛn ka tɛmɛ n'u ye ni m'i banba bolo bɛ da i kan o de la an balimakɛ Segu Manɛ ale kɔni filɛ nin ye ni ka i bolo da ni maa kofɔlen ninnu kan Isu Muktar Ba wa kɛlen k'i bolo da u kan a taara kɛrɛnkɛrɛnnen sɛgɛsɛgɛliw ye taara bɔ a kan k'a fɔ ko misi 30 ɲɔgɔnna de b'u bolo tuguni ani nafolo mugu kɔni o caman di o fɛnɛ sɔrɔla u bolo Isu Muktar Ba Traoré o bɛ an ka bi kunnafoniw kuncɛ. I bɛ Kɔlɔnjɛba Kɔlɔnjɛba Côte man jan. Ayi ko o de kama u tun bɛ misi ninnu ta dɔrɔn ne boli b'u ɲɛsin. I bɛ se ka don duguma sira nin fɛ dɔrɔn ka taa fɔ Côte d'Ivoire. I b'o sira ninnu dɔn wa? N ka tiɲɛ. Sali an tɛ nin sɛgɛsɛgɛ. Musabu ni ne b'an ka kunnafoni kuncɛ. Kosɛbɛ kɛ. Donc an bɛ foli bila an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. O ko kɛ. Mɔgɔ min b'an ka caméra la bi sa. O ye Madame Fof ye. Madame Fof. A ye welewele kɛ. Ok. An fana y'a ka welewele an y'a lase. N'Ala sɔnna a bɛ mɛn. A bɛ mɛn n'Ala sɔnna. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an filɛlikɛbagaw Mali fan o fan k'a yir'u la k'a fɔ ko an bɛ sɔrɔ an ka pagew fɛnɛ kan YouTube sanfɛ an bɛ sɔrɔ i da an ka don dɔrɔn Mifa Production n'Ala sɔnna ma i bɛ an ka kunnafoniw an ka jɛmukanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔna la donc an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye de fɛn bɛ maa la an ta tɛ fɛn min ni Ala ye an n'u si jɔ ka dɔgɔkun wɛrɛ ma kɔnɔ an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka u di maaw ma ladiriya la ka kabalaka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fɔ n buramuso ɲɛna ko n famana basi ma ni Ala sɔnna ma a ka basi in kɛ n bɛ Dagabana Fatumata wele an bɛ taa basi dun. I bɛ se cɛkɔrɔba na kan fɔ la dɛ. Mais bi ma dugujɛ o. Mais n'a fɔ k'e ye cɛkɔrɔba ye dun bɛ kule mun na. Bon cɛkɔrɔbaya tɛ si ye o cɛkɔrɔbaya ye hakili de. Ala k'an bɛ sababu. Amina rabi. Merci.